International.
Muka
wuro mukani wono vila omoni shegi omoni nanana warikale babisabani wuro bisabani gele bisabani vila bisabani zawa bisabani mani bisabani turu bisabani wuro bisabani wono vila bisabani shegi bisabani nanana warikale babinani niye binani nigele binani vila binani zawa binani arinani binani aniburu binani anwara binani ni wafila binani ni zegi binani ni wanda warikale babiduru biduru gae biduru vila biduru vila biduru zawa biduru nani biduru duru biduru wara biduru vila biduru wara papaya biduru anisheki warikale babi wara Falo kan ne gina baba wallahi ne bise ko dara wallahi ne bi gina fa sunna ne bise kan diba ne ba tulu sur na ma ya fa ba na fo da ne ba para ba di dusu ini doni ko lawi nyoga ini gina tuko nyoga men ne nyoga na te kuma man ne le se kuma na ne bise ko dara ne ko mate ne bise ko dara wallahi bise folla ne ra ba wala gina ci dina wallahi ni war di man ni ma don di ma ba fa ko don ni tinna ni don fa na di man ni ma war di ma ba ko don ni tinna ne bise ko dara bisu wala bisu ka war don fa na di ma don mi di ma ko ga fara fina ni na ka ti politiki yo ne don gina ci ya ka fanga da ma politika da ya ke fo te mi se ko so ka gina ci ya ka ya mo ko mo ka dora ne da ya ke Burkina anti jamana wala do mais ni bi se folla folike ne badin tiri gina tiri la si ale ka kena de namasla mi ke bi ande sarale ya famo wa ala kuna so anga de se fana folike ni ne deli dalu na bi dalu di mani en so deli na folo fana na wallahi ne bi si na ma ne dalu tiri dalu tede mais bi kuma do ne ne ka kuma re wallahi ni ko di na fa sunna ni ma tunu sunna kana ya fama siso ni baba yi foli ke sufalo ni jina tigi baba yi Burkina dugukolo bɛɛ lajɛlen kan n'i ko jinatigi baba fila tɛ kelen pewu don jinatigi min ye kolon fili ka turabu da ka kɔn masa ɲininka ka kɔlɔsi tigɛ a ka jinɛw nana bɔ ale bɛɛ la i bi bɔ i fɛ jamana na ka na a fɛ i bɔra yɔrɔ min jinɛw b'a fɔ i ɲɛna i bɔra yɔrɔ min i tɔgɔ ko di i bamuso tɔgɔ ko di i facɛ tɔgɔ ko di jinɛw b'a bɛɛ lajɛlen fɔ i ɲɛna ko min b'i la politique t'ale ye dɛ o b'a bɛɛ lajɛlen fɔ i ɲɛna k'i kunko fɔ fɛn min b'i bɔ fɛn min b'i don ko min y'i don n'i dɛsɛlen don k'i yɛrɛ bɔ jinɛtigi baba de bɛ se k'i labɔ ne y'a jansa 400 ne ti waritigi ye dɛ ne y'a jansa 400
burigina nimbora burigina lagale damaso dusukolo ma foto wale afanya so fari fu barika kilabo misali barika de ani danga de we bi kala lome abe to barika tikitala duwa wo be dobolo barika tife barika be dobolo duwa wo tife ni fe fulama na nyoda fa ora kamina ora musomina bidayat allah jiya be je kisi fulama dunia ni kusi dengala bi babolo ite tolaro Kujina yifete jina tibolo Kiye dalutiye Baba chete dalutiye Ibade kachina Ibade yakamore Baba ibade kachina Jibale soya chuchula Nilama panyawado igarijala Ibe malo Suturagi do yebae Suturagi do yewolobae Iba foche kiba kwenyuano Ila china woyi wolobade Bari de ima kutume depi maye Enya tola ibaraga chekeneka Tile bero Kajale ziyara bole Ebala serika buo pukutarami Iba ya nyane magoro Abaya tuju tarami Ibaya finigulo sirimi babaye O tuju tarami baba Ibaya mangoya jumunge Furusura O tuju tarami derige Chabakolo waraba bosi waraba Wabara demi wolo wabeka tori chokoro Ni ubuterdo wolo ya nyagane jika ho Meni musuka kedu ukule Furuga gida mega Ibende ko amase jinatigi baba ka kuma caman tugu jinatigi baba wolo ba o yɛrɛ jinatigi de baba wolo da pɔnne o ta tɛ politiki yɛrɛ ni misɛli mana jɔ ka tugu mɔgɔ min kɔ a sira kan o tigi sigi dɔrɔn ko dɔ kunna dɛ baba wolo ba ye jinatigi de baba wolo la a ko jinatigi lasi min ye an président ne kɔrɔkɛ ye ale binaw de dɛsɛ ale tɛna kuma tugu kuma t'ale fɛ anw bɛɛ ye dusu kanu o de ye se kɛnɛ de kan yan e mana fɛn fɛn ɲini yan sɛgɛ a t'an bolo de n'o tɛ e jɛnfɛ ti yan an ye kanu kojugu i jɛnfɛ kan dɛ o b'a ko a bɛ jinɛtigi lase jasa
ko kuma kono ko kuma t'ale fɛ tugun 10,000 ani ka folikɛlaw 10,000 sisan ko ka bɔ kuma na. Ne ti politicien ye, ne ti politique kɛ, n'i ye politique kɛ jinɛ ko kɔnɔ don o don Ala k'an kun jɔra wallahi i bɛ réseau bɛɛ munumunu i ti ne kumatɔ ye i bɛ min dun i fɛ so ne b'o dun fɛ so jinɛ ko ye tiɲɛ de ye nkalon tɛ ne bɛ jinɛ ko kɔnɔ depuis 2007 ka na se bi ma ni fɛn ma fara ne kan foyi ma bɔ ne na. Mais ko le ka ca n'an bɛ taa mana se mɔgɔ lɔnbali ti dɔn an siɲɛ fɔlɔ de ye ka ɲɔgɔn ye mais an bɛna ɲɔgɔn dɔn ne y'i kanu de o de fana sababu kama ne bɛ kuma na sinon ne tɛ kuma la yɛrɛ mais i bɛ mɔgɔ bila kuma na ka sɔrɔ i tɛ kumakɛla ye donc bi su in na n kɔni ye layiru kelen min ta i ye walayi bilayi talayi ne bɛ fɛn min d'i ma n'i ma tiɲɛ yɛrɛ fiyewu walayi n'i sutura Ala kana to i la. Ne le Dina Baba ye wallahi galon tɛ i da sɔgɔ Beautiful